An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye kari ye février kalo ale tile 8 san 2026 dɔgɔkun kɔnɔ ko an bɛna ale kɛnɛ sigi bi wulada in na Falaye Keyita bi yan ani ne yɛrɛ. Nka yanni an ka taa yɔrɔ jan, Falaye kibaruya duman bɛ farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ. Stade Malien ale ni Tinisikaw ka ndolatitɔ Esperance de Tinisi tun bɛ ka jouer ndolatan banna sisan. Stade ye se sɔrɔ olu ka 1-0. O bɛ Stade ka kuru kɛ 11. Esperance bɛ to a nɔ na kuru 6. Yɔrɔ yan'u ka se nin yɔrɔ ma Stade tun bɛ kuru 8 de la. Esperance tun bɛ kuru 6 la. Sisan kɔni Stade ka quart de finale taga kɔni kuma nin y'a bannen. Hali n'a y'an diya an b'an ka école de foot la Stade école de foot la jouer Sima mɔgɔw kama yan. A tɛ foyi tiɲɛ anw ye tuguni. Donc Stade Malien mɔgɔw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Nin bɛ cɛsiri de ko fɔ Falaye. Wagati dɔ la n'a ko fɔra ko nin tɔn ninnu bɛna yanfa anw bɛ siran. Nka bi n'i y'i cɛsiri k'i jija k'i sɛbɛ don a ma ballon de don a kɔrɔlen don bɛɛ ye. An bɛ dugawu kɛ sa Stade nin kana kɛ a siɲɛ fɔlɔ n'a siɲɛ laban ye Falaye. Stade yɛrɛ fana ale fana delila ka coupe CAF ta o 2009. Hakili b'a la o delila ka coupe CAF ta a y'a sɔrɔ Soumaila Jakite ye u ka celu kɔlɔsiba ye. Ni ye bakodennin ninnu bɛɛ tun bɛ jouer o wagati ye Stade Malien fɛ. Donc Stade mɔgɔw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Falaye ɲɔgɔn dan yaasa ka se ka kasobon gardien ya baara sɔrɔ n'o ye kasobon kɔlɔsili baara sɔrɔli ye. O ɲɔgɔndanw baara daminɛna Bamakɔ kɔnɔna na yan Bamakɔ Badalabugukaw ka kulu sanfɛla la. Minisiri min bɛ yen n'o ye Mamudu Kasoge ye ale yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan. Jɔyɔrɔ 200 ɲinini na maa 500 kɛlen don k'i tɔgɔ sɛbɛn. Ɲinan ta in a baara kɛcogo min ye ɲɔgɔndan salu ye sa olu wɛrɛkɛtɛlen don. Mamudu Kasoge a y'a yira sa ka fɔ ko sariya hukumu kɔnɔna na jamanakuntigi ye laɲini minnu kɛ o ye ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ jɛlenya ni tilennenya kan. Sibiri tɛmɛnen n'o ye kununko ye sa nɛgɛ kanɲɛ 10 waati a bɛ fɔ kalanso ma ko F5 o kalansoba kɔnɔna na n'o ye amphithéâtre ye a taara ka taa enveloppe fɔlɔ dayɛlɛ yen. Ɲininkali min kɛra maaw la Falaye ko munna a bɛ fɔ ko baara de bɛ mɔgɔ nafa k'u ka hakili jagabɔ jaabili kɛ o kan. O baara kɔni dir'u ma o senfɛ sa ye ɲɛfɔli kɛ maa minnu kan ka taa ni baara in hukumu kɔnɔna na a y'a ɲini u fɛ sa u ka kɛ maaw ye maa minnu n'u olu bɛ kɛ maa ladamulenw ye minnu bɛ adamadenya baara olu la fasali baaraw kɛ u ka kɛ maaw ye maa minnu ka kɛnɛ u ni na sabula ni nin bɔra yen a bolimayɔrɔ ni a fisigimayɔrɔ o fana bɛ nalen o kɔfɛ yaasa i ka se ka ta ka kɛ kɛlɛkɛcɛ yɛrɛ fariman ye yaasa kasobon baara ka se ka kalifa i la. Minisiri Mamudu Kasoge ale ye nin kuma fɔ. Sifinw ka nafolo baara yɔrɔ kura min b'an fɛ yan nin waati in na ni o ye Bɛnba ye ale y'a bolofara dɔ dayɛlɛ Bamakɔ suguba kɔnɔna na. Dayɛlɛli hukumu kɔnɔna na sa u ye maa caman wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa u ko min ye nin yɔrɔ kura kɔni sa Sanata Kamite ale kɔni de bɛna kɛ o ko ɲɛnabɔba ye n'o ye agence Sanata Kamite ye yaasa juru wari maraw olu bɛ se ka kɛ suguba mɔgɔw fɛ cogo min na. Famara Berete ale tun b'o ko kɛnɛ kan. Yirimajɔ tɛmɛnen kɔfɛ waribon Bɛnba y'a ka dayɛlɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ échangeur duguma Coyi. Bɛnba ɲɛmaayaso n'a cɛkɛlaw fɔla ko laɲini ye ka se ka gɛrɛ jagokɛla suguya bɛɛ lajɛlen ani diɲɛ mɔgɔbatigiw la yaasa baaraɲɔgɔn bɛ bonya cogo min na u ni ɲɔgɔn cɛ u ka laɲiniba ye mun ye u ka se ka lawaleya i n'a fɔ u yɛrɛ b'a f'u ka hakilinaw la cogo min k'i dɛmɛ k'i yiriwa k'i wasa. A laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye Bɛnba ka bolofara dayɛlɛ a kɛra ka se ka Bɛnba gɛrɛ don o don a ka kiliyanw na ani a ka kiliyan kɔrɔw la kuraw la laɲini ye o de ye. An n'u ka se ka ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ k'u haju dɔn ka ɲɛ k'a lajɛ an bɛ se ka u dɛmɛ cogo min na ka fɛɛrɛw bila sen kan fɛɛrɛ min bɛ se k'a to u hamina ye min ye ka se ka u ɲɛnabɔ teliya la ani nimisiwasa kɔnɔna la. An ka produit ka ca produit b'a la an ka produit an b'a fɔ u bɛ bakuruba la produit 3 ɲɔgɔn b'an bolo 2 fo ka se 3 ma. A fɔlɔ ye min ye produit minnu ye juru ta bolofara caman b'an bolo
ni ye fana wari mara ye o fana taabolo caman fara caman b'an bolo ani i bɛ se ka k'i to i sigiyɔrɔ la bɔlɔlɔ siraw kan i ka haju ɲɛnabɔ i ka wari tali ni a bilali n'a cili olu fana ɲɛnabɔ o fana produit b'an bolo ni produit caman wɛrɛw bɛ yen minnu b'o bɛɛ kɔfɛ n'an ye an b'a f'o ma les produits innovants ani produits digitaux minnu b'a to client bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma segun a ma degun sɔrɔ a ma bɔ a nɔ la. Wari bon bɛnba ɲɛmaaso ka kɔrɔfɔw la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko danfara mun bɛ olu ni tɔw cɛ o de ye k'u dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔ yiriwa cɛkɛda bɛɛ lajɛlen maa ma bɔ maa la wa ko bangi bɛɛ lajɛlen ye maliyɛnw de ta ye a bilala sen kan maliyɛnw de fɛ wa maliyɛnw kama ko 100% maliyɛn. Bon, différence b'an tɔw cɛ o y'a ye i mana kɛ baara o baara la i n'a bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Notre force, notre flexibilité. Parce qu'on va adapter client à la réalité. Client en fonction du besoin, on va adapter là pour que à la chala c'est il y a ça ou ça ça. Du moment que bara bara ni na fait à la chala fait ça ou ça parce que y a une spécialité au on bien belle comme bon quand on nous le comment pendant donc non seulement mais du don tu vas voir mara fanake c'est un banque qui warde donc ça le voir mara fait non en même temps fana ça du do là wa juru ko fana am sa conseil duma am so accompagner pour ko saka tarang to na te juru tale ka no ma sa da gale donc pour que saka juru sa il faut que fana saka gene ka dikoro pour que ya baraka saka yiwa to donc am bien juru do wa conseil fana di parce que demain c'est 100% malien demain wala tan nan demain ko wan saka tawala wala tuguni donc on est là pour c'est 100% malien donc on saka dana parce que lire demain andron to lire de demain demain na ke fam fa wulu wari mara bon bɛnba ka suguba cakɛda dayɛlɛlen kɛnɛ kan maaba caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye meri maaw wari mara bon ka jɔkulu suguba ɲɛmaw agence in tɔgɔ dara maa mun na sanata kamite ale ka denbaya ani u kanubagaw n'u cɛkɛɲɔgɔn caman nin bɛɛ lajɛlen bɔra yaasa ka taa wari bon cakɛda in kolobon karili kɛ nisɔndiya ni taare. An bɛ to Bamakɔ kɔnɔna na fara ye ɲagatew ɲarew olu ka dugutigi kabilatigi ale sigili baaraw kɛra kunungo baara in kɛra ɲarelakaw yɛrɛ u ka duba ale dala Bamakɔ min ye minisiri min bɛ bato ni diinɛko kunna an ka jamana kɔnɔ ani an ka laadakɔrɔ matarafali a ko tun bɛ ale bolo nka ko in yɛrɛ kɛnɛ sigiba ɲɛnɛma yɛrɛ sa o ye Titi Ɲare ale min kɛra bi jamanatigi ye Bamakɔ kɔnɔna na Bamakɔ dugulenw min ye kabilatigiw ye min ye an ka baarakɛlaw ye ka taa se maabaw ma u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan yaasa ka se ka taa nin don in ka taa k'a seere ye ɲarelakaw k'olu ka kɛnɛ k'a ɲaga u bolo n'o y'a sɔrɔ laadala baara minnu bɛ kɛ olu bɛɛ lajɛlen sera ka timɛ o kɔfɛ sa ɲarelakaw yɛrɛ kɔni ye a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali min bɛ bi wulikajɔ min bɛ sen na yaasa ka se ka jamana yɛrɛ bɔ degun kɔnɔna na o baaraw fana bɛ u bolo u y'a yira sa k'a fɔ jamana kɔni min bɛ sira min kan cɛsiri ni timinandiya ka kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na k'i bolo don jamana kɔrɔ yaasa an ka se ka bɔ nin degun in ale kɔrɔna na fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa min ye Sajola ale komini kɔnɔna na Sajolakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye komini bɛ n'o ye Jalafara ye ale mɛri o ye Sedu Sako ye Sedu Sako ale de kɔni ko Sako min ye a ka dugu kɔnɔna na sa a ka komini kɔnɔna na degun fɔlɔ min bɛ yen o ye jiko degun ye dugu minnu bɛ o kɔnɔna na sa ale kɔni y'a lajɛ forage k'o senni de daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu ninnu bɛɛ lajɛlen na o hukumu kɔnɔna na sa min ye Sedu Sako ye a yɛrɛ ye ŋaniya sɔrɔ ka wulikajɔ kɛ nin waati in na dugu minnu bɛ yen n'o ye jiminikaw fɛ ye forage bɛna sen ye mɛtiri 78 o janya bɛna kɛ o de ye maa minnu bɛ yen sa n'olu kan ka dɛmɛ kɛ nin baara in na mairie yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen bilalen don jɛkulu min bɛ yen n'o fana kan ka se ka forage senni baara kɛ u bɛ a kan a y'a yira sa k'a fɔ min ye forage belebeleba 4 duguba 4 dugu minnu bɛ yen bi n'olu ma deli ka ji a ye u ɲɛna n'o ye robinet ji ye yaasa u bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na ji sanuma ka bɛn ni sunkalo ye o ye Sako kɛ ale ka miirina ye ja minnu filɛ nin ye a dɔw yɔrɔ la kulu b'a la kosɛbɛ a baaraw ma nɔgɔn o de la sa kabini a kɔni daminɛna minɛn fɛn fɛn bɛ sa 100 siradala 50 olu selen don siraw kan bi na ka se dugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na jiminikaw yɛrɛ u m'u ka nisɔndiya dogo fiyewu
y'a yira sa k'a fɔ ko maire ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ sabula k'a b'a sigi waati a ye layidu mun ta u fɛ k'a fɔ k'u bɛ jɛ ka baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ a b'o sira kan min ye sagokɛ yɛrɛ ye san kɔnɔna na a bɛ tɛmɛ a ka dugu bɛɛ lajɛlen la siɲɛ 2 fo ka se siɲɛ 3 ma ani dugudenw bɛ sigi u bɛ kuma hakilina mun b'u fɛ miirina mun b'u la ani baara mun bɛ se ka kɛ u fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu bɛɛ lajɛlen da bɛnna min ka jiminikaw fɛ yen fala ye o ye jiko ye sabula bi ji kɔni ale ye siniɲɛsigi ye dɛ ni ji tɛ yen foyi tɛ yen sabula an bɛ fɛn o fɛn na hali mɔgɔ kana i ka so mɔgɔ kana bɔ i ye mɔgɔ ka se ka mɛn i fɛ sigi la an bɛ se ka kurantigɛ kun fala nka an tɛ se ka jintanya kun dɛ o de la maire ko ale kɔni ka duguladenw ko mana min fɔ ale bɛ ɲɛsin o de ma n'a musaka bɛ yen ka ban dugudenw ka lafiya bɛ sɔrɔ fɛn o fɛn na ale bɛ na o de kɛ o la sa nin dugu 4 ninnu kɔni baaraw bɛ ka kɛ bi an bɛ ka jimini ta yira o la min ye dugu tɔw ta ye an na se ka olu yira la sagokɛ yɛrɛ ko fala ye ko nin fɛn fɛn filɛ nin n'a bɛɛ lajɛlen banna pewu a bɛ kɛ i ko robinet de han olu ta tɛ kɛ pɔnpe kɔlɔn ye dɛ olu b'u ta mɔnɔ bɔ ka taa don mɔgɔw ka yɔrɔbaw la mɔgɔ bɛ se ka ji ta cogo min komi robinet bɛ kɛ cogo min na système de distribution ka se ka dugudenw k'olu lafiya sabula nin dugu ninnu filɛ nin fala ye a bɛ depuis ala ka u da u ma deli ka mun ye u ka fɛn bɛɛ ye kɔlɔnna ji de ye bi ni ye nin ji sanuma min sɔrɔtɔ filɛ nin ye a dugu caman mɔgɔw bɔra ka yira ka fɔ sa ko sagokɛ ko k'a dɛmɛ a ka baara la an yɛrɛ b'a fɔ sabula wulikajɔ ni cɛsiri a y'a daminɛ ni dugu yɛrɛ mairie ye fala ye n'i donna bi jalafara mairie kɔnɔ a bɛ k'i ɲɛna k'i bɛ Bamakɔ wa min ye jalafarakaw ye u ka baarakɛyɔrɔ n'u ka fɛn o fɛn bɛ yen nin waati in na min ye Seydou Sakɔ ye a ye cɛsiri ni baara kɛ a bɛɛ lajɛlen na n'an bɔra ye fala ye an bɛ taa Balan Kɔmana i bɛ yen yɔrɔ dɔn wa o bɛ Narena fɛ an yɛrɛ ni maninkaw de bɛ ɲɔgɔn na bi sa o ye Saliya Keyita ale de nana ni minɛnw ye minɛn minnu b'a to sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnw bɛ se ka u yɛrɛ ta cogo min na ka baara kɛ u yɛrɛ ye a kun fɔlɔ a y'o kɛ gilasi bɔ ye gilasi bɔ min bi ni o bɛ ka nafa ɲɛ waati min na an kun bɛ kulo la ko gilasi tɛ ka sɔrɔ kuran tɛ fala ye o y'a sɔrɔ Balan Kɔmɔnakaw Narena marabolo kɔnɔna na olu ni Laginɛ de fana ka surun min ye an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen olu taara ka taa Saliya ɲininka an ka jɛ ka o jaw filɛ. aw ni yantuma badenw an bɛ aw bɛɛ fo Manden ani Mandelami an bɛ bɛɛ fo aw sigiyɔrɔ ani aw dingira o don hali fɔlɔ an bɛ Balan Kɔmana bi ni Ala sɔnna ma an bɛ an ka cɛba dɔ fɛ yen nɔ ale ye diɲɛ fan caman yala ka tila ka segin faso ma k'a jira ko hadamaden kan k'i faso de baara o don ale b'o bolo ma yan a kɔni na fɛn caman boloda an tɛna o kɛ dɔ fɔli n'an donna sa i bɛna ye k'a ka ye furasi caman de sen an b'a ka furasi dɔ da la ji bɛ dilan Balan Kɔmana yan nɔ gilasi bɛ Balan Kɔmana yan nɔ gilasi bɔ mansin caman bɛ yan Laginɛ ani Mali bɛ se ka gilasi san a fɛ Balan Kɔmana yan waati bɛɛ lajɛlen na o don ni Ala sɔnna an bɛna ɲininka tɔgɔ n'a jamu na ani fɛn min y'a bila baara nin na o kɔfɛ a bɛna welewelemada se ma fana aventure ma ni Ala sɔnna a bɛn'o fana fɔ aw ye n balimakɛ ni yantuma basi kɔni t'i la basi foyi tɛ yen e tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Saliya Keyita ka bɔ Balan Kɔmana o diyara an ye Saliya Keyita an nana k'a fɔ ko Balan Kɔmana ko ayiwa a ye frontière bisigi la Mali ni Laginɛ bɛɛ bɛna gilasi san e bolo yala e ko ni hakilina ta cogo di wala ne ye nin hakilina ta cogo min na parce que adamaden n'i yalala n'i ma wari sɔrɔ i kan ka kodɔn n'i kalanna n'i ma wari sɔrɔ i kan ka kodɔn parce que wari ɲini yɛrɛ problème ye min ye adamadenw tɛ ɲa min kɔ fefe n'i y'o k'i ka wari ɲini de a ka ca tuma dɔ i bɛ sɔrɔ sɔrɔ inchallah a diyara an ye sɛnɛ an y'a mɛn k'a fɔ ko masaren kuma bɛ k'a ni jeli yari yala jeli dɔ i fana bolo yan wa n'aw bɔ aw diyara ye kojugu sinon ne Saliya Keyita de n'i ye ne jɔlen k'a fɔ ko jeli tɛ ne kɛrɛfɛ o ma nɔgɔn dɔɔnin quoi basi kɔni t'i la ani jatigɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ayiwa folikan min bɛ bolo ka ɲɛsin Mandenkaw ma n'Ala sɔnna folikan min bɛ bolo ka ɲɛsin Mandenkaw ma n'o ko Manden bɛɛ ni sɔgɔma an kɔni an bɛ yan bɛn gilasi bɔ yɔrɔ nin na vraiment Saliya Keyita kɔni a bɛ ka baara ɲɛnama kɛ an kɔni ne jatigi y'a de a y'a faamu a bɛ ka baara caman kɛ folikan min bolo ka ɲɛsin Mandenkaw ma o de ye nin ko Manden bɛɛ ni sɔgɔma Kuyate ayiwa an bɛ don Saliya an ka usine kɔnɔ sisan k'a jira Manden na inchallah a bɛ frigo ninnu na yɛrɛ a y'o gilasi bɔ aw b'o hali fɔlɔ n badenw an b'a bɛɛ fo an y'a fɔ aw ye an bɛ Saliya Keyita ka usine de la sisan ayiwa fɛn min ye Balan Kɔmana ye ale kɔni ka baara bɛnnen bɛ ji de ma ka ji glacé ayiwa o minɛn caman b'a bolo yan tuma dɔ hali boisson fana bɛ se ka bila yan kɔni ayiwa Saliya ma don
c'est là, il est assez cancé. Donc, boisson de bébé. Boisson classique. Ala sɔnna ma an bɛɛ bɛ fo saliya machine dɔ bɛ yan ni frigo de ye wa a dayɛlɛ n'i ko k'i bɛ baara kɛ sa gilasi den joli bɛ don nin kɔnɔ Wala nin bɛ gilasi den 300 dɔɔni ta ale kelen dɔrɔn mais mun na bi gilasi t'a kɔnɔ wala n'i y'a ye gilasi t'a kɔnɔ bi komi an bɛ nɛnɛbɔ la dɔɔni gilasi a man teli ten kosɛbɛ o de kama gilasi t'a kɔnɔ basi tɛ sunkalo kɔni bɛ ka na sunkalo b'a kana an b'o labɛn yɛrɛ galen na an b'i fo ayiwa nin fɛnɛ ye gilasi mara yɔrɔ dɔ ye voilà donc ni gilasi b'a sɔgɔmada nin na ayiwa basi tɛ seli a bɛ gilasi kelen feere joli yan nɔ parce que an ye kuma dɔ mɛn a ko rɔ wala gilasi kɔni an bɛ gilasi feere yan 50 minnu b'a ta ka taa feere an b'a d'u ma 40 pour que olu fana bɛ se k'u ka essence sɔrɔ a la donc k'a daminɛ Laginɛ sa ka na mɔgɔw bɛ gilasi fɛ ka dɔ sɔrɔ bɛɛ bɛ se ka na a ta i bolo yan bɛɛ bɛ se ka bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ a la maninka bɛɛ ɲamina bɛɛ b'a dɔn gilasi ko kɛra cogo min na yan hali n'a gɛlɛyara a tɛ gɛlɛya la yan n'Ala sɔnna gilasi 3,000 bɛ se ka bɔ yan merci an y'a faamu kunun an y'a lajɛ o de fɔra an ye ayiwa n'Ala sɔnna ayiwa sali a dɔw yɛrɛ gilasi bɛ yan dɛ ok ayiwa an bɛ manden bɛɛ fɔ an bɛ Balan Komana ko Bamakɔ kɔni ni Ala sɔnna ma ko a t'a bɔ an ye ka taa yɔrɔ wɛrɛ la bilen hali Laginɛ bɛɛ bɛ se ka na Balan Komana ka na gilasi san Balan Komana yan ayiwa an bɛ Balan Komana ka bɛɛ fo minnu bɛ yan ani minnu bɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ an bɛ Amadu Sidibe fo ale bɛ Bamakɔ Kaba k'ala foli Mafin ayiwa Namagan Ture bɛɛ bɛ Kucala olu bɛɛ Mafin Balan Komanakaw ye Balan Komana kanu b'u la kosɛbɛ ayiwa nin kɔni sa ni Ala sɔnna ma ko manden bɛɛ ka na Balan Komana ko gilasi bɛ yan sariya mɔgɔ min mana mako jɔ gilasi yɛrɛ caman b'a la i n'a fɔ ni fɛn kɔɲɔ ni fɛn b'a bolo a bɛ se ka taa don tigi ma a yɔrɔ la basi foyi t'o la n'i ye commande kɛ dɔrɔn n'i ye commande kɛ gilasi b'i sɔrɔ i ye weleli kɛ yɔrɔ min na gilasi b'i sɔrɔ donc i bɛ se ka weleli kɛ ne mako bɛ gilasi la wa i tɛ numéro fɔ tubabukan dɔw la ne ka numéro 76 69 27 08 basi tɛ walasa an ka mɔgɔw ka faamu joona k'a ka numéro Mafin 76 69 27 Dɔkoro ani Segi. Dɔkoro olu ye zoro de maniyakan dɔn. An y'a fɔ ko Dɔkoro. Voilà. I b'a dɔn n bɛ profiter i da sera cɛba min tɔgɔ ma sisan. Namagan Ture. Vraiment foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ. Peut-être a yɛrɛ tɛ ɲini dɔn kosɛbɛ dɛ. Mais n b'a ka acte camanba ye Balan Komana yan. Vraiment a kɔni dɛmɛ sugu si tɛ yen n'a tɛ kan ka min d'an jeunesse kan o de bɛ tɛmɛ an yɛrɛ bolo kɔnɔ. Bon n'a y'o tɔgɔ fɔ ne ka interview la je me profite vraiment ka foli dɔɔni k'a la quoi vraiment a sigiyɔrɔ la. Vraiment c'est quelqu'un vraiment a b'an dɛmɛ kojugu a bɛ Balan Komana jeunesse dɛmɛ kojugu hali bi a ka hakili to an na n'Ala sɔnna a ka mɛn ɲɔgɔn bolo voilà merci. Ayiwa Fala nin tun ye Saliya ka interview kun fɔlɔ ye kun filanan o bɛ tali kɛ gilasi yɛrɛ dilancogo balo minnu b'a bolo n'o ye kaba ye ɲɔ tiga olu fana bɛ ka mɔgɔw bolo don olu baara fana na cogo min na n'Ala sɔnna a ma waati wɛrɛ an na o fana yira maaw la sabula Bamakɔ tɛ Mali dɔrɔn ye Mali fan caman fɛ min ye sifinnakaw ye olu wulilen don k'u jɔ n'an bɔra yen an bɛ taa Keɲeba ale cercle kɔnɔna na Fala ye min ye kununko Dabiyakaw fɛ yen ye maire jɔyɔrɔ dilen don maa min ma n'o ye Fasambu Keyita ye ale waleɲuman dɔnna maaw fɛ a fɔ min ma ko jeune premier u ka maa sugandilenw ɲina min ye Dabiya mairie ale ka maa kofɔlen ni o ye chargé d'expédier les affaires courantes ale kɔni taara olu fɛ sa k'a waleɲuman dɔn sous-préfet min bɛ yen n'o ye par intérim ye Asaliya Agirisa ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan maire wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ Keɲeba kɔnɔna na bi n'olu bɛɛ lajɛlen ye chargé d'expédier les affaires courantes ye ale ni sifinnakaw ka tɔn n'o ye association des jeunes premiers maaw ye olu yɛrɛ n'u ka maaw Keɲeba ale société civile maaw ale ni Dabiya jeunesse ka taa se dugutigilakaw ma ka bɔ Dabiya kafo ani maa caman ka bɔ dugu kɔnɔna na Dabiya yɛrɛ ni Keɲeba kɔnɔna na Fala ye bɛɛ nana jɔnjɔn fila ninnu olu dili kɛnɛ kan monsieur le maire ale ma an bɛ taa ye zone d'information maaw ye min sɔrɔ an ka o da aw tulo kan. olu ye jɔnjɔndi kɛ Dabiya commune maire nɔrɔbila ma Fasambu Keyita ma ka kɛ ni a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri caman ye Dabiya commune wala depuis a nana Dabiya commune maire ɲɛmaya la ni nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya tun bɛ Keɲeba sous-préfet par intérim bolo Asaliya Agirisa n'a kɛra sababu ye kɛmɛbaa caman fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Keɲeba cercle mairelakaw walima u ka nɔrɔbilaw olu tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se société civile président ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa bila service da ɲɛmɔgɔw la
Dabiya commune sifinnakaw dugutigikunnakaw fo ka taa bila musolakaw la olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan ni nin jɔnjɔnden kɛra nin samedidonya la février kalo tile 7 san 2026 Dabiya dugu kɔnɔna na walasa ka faamuyali sɔrɔ nin koya in bɛɛ lajɛlen na an ka jɛ an ka association des jeunes premiers du Mali ale président Kale lamɛn. Lassana Diarra, président de l'association des jeunes premiers du Mali. Waliɲuman dɔn maire Fasabu ye k'a fɔ a ka baara ɲuman kɛ la ka waliɲuman dɔn. Ala y'ale garijɛgɛ Dabiya mairie la comme chargé